Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bagamara ale ni jegemo ni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le toy Bamako ka fe école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama fa saka kalange sene kota nasra fe bagamara jegemo vétérinaire ani sene tasra bela jele fe Iwasado agressif la unuka système LMD ni mamba feka DIT kesa kanyeshi reproduction animale incinération artificielle annuellement ibe se ka taye munu fana feka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana se ka taye miye DIT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalambe ke agressif la Bamako togo seben olu be damine miye novembre kalo tletanye donendo Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire nunu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative nunu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka nunu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye min ye nanzarakalo ale tile 13 bi ye marisi san 2026
Sungalo ame ale tile 24 na bi ame dugawu kɛ Ala ka an ka bato kɛlo bɛɛ lajɛlen minɛ. Ala ka sungalo timɛ ko ɲuman yira an na. Sungalo tɔ Ala ka musaka nɔgɔya, Ala ka seli o fana musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Falaye sɔgɔmada in na an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Tunɔkan tunɔ min bɛ sɔrɔ sanubɔyɔrɔ jɛkulu fɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye sanu baarakɛyɔrɔ belebelebaw ye. Dugudenw ta ye min y'a la sefa wari miliyari 18 na kunkanfɛ o tilani kɛra kunungo an bɛ taa ye. Motikaw fɛ bin kɛra dugu dɔ kan n'o ye Piɲa ye. Dugudenw olu ye degun sɔrɔ bagan 50 ta kɛra ni o ye. Salenkura Kuluju ko bɛn tɛ yen han. Min ye sugulamaw ye u sirannen don. Gouvernement ko k'a bɛna sugu in ka sugu kura ye. Wa min ye sugula feerelikɛla misɛnmanw olu caman jɔrɔlen don ko in na. Kalanyɔrɔ ale lakana Kayikaw fɛ yen o ɲɛfɔra dugudenw ye. Gawo funangɛni dɔ fana tora ji la yen. Ni kun y'a tile 2 ye ale somɔgɔw bɛ k'a ɲini. Kulukorokaw fɛ yen kalo tɛmɛnen o accident ye maa 5 kɛra maa 5 sata ye. An na an da don o fana kibaruyaw kɔnɔna na. Kɔkan kibaruyaw olu bɛ an lata min ye Iran ale ni États-Unis ni Israël faralen ɲɔgɔn kan an na dɔ fɔ o la. An yɛrɛ fɛ yan fana min ye an ka jamana kɔnɔna na. Tajiko a lajɛ kɛra kunungo Falaye. Minisiri ko min ye tajiko gɛlɛya ye ko a bɛ ka kɛ i n'a fɔ kamiyɔnba dɔw b'an fɛ yan k'olu bɛ taji min ta k'o ka ca nka o bɛɛ kɔfɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko taji yɛrɛ ko k'a ɲaaminen don fana diɲɛ fan caman fɛ u bɛna fɛɛrɛ kura minnu sigi sen kan k'o bɛ kɛ réunion ye bi u ni premier ministre ni bɛnkan kɛra min kan peut-être maa t'a dɔn u bɛ sɔn ka dɔ fara a sɔngɔ kan sabula gasoil kɔni o kɔni tɛ yen dɛ. Gasoil kɔni tɛ Bamakɔ bi. Maa minnu maa b'u bolo a ka dɔgɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Gasoil tɛ yen. O fana kɛrɛfɛ Falaye an y'a fɔ ko minisiri taara Salenkura Kuluju lajɛ nka jɔrɔna bɛ juraw la sabula olu yɛrɛ u sirannen don sigiyɔrɔko ta fanfɛla la an na don sugu kɔnɔna fana na ka se ka ɲɛfɔli kɛ ani an ka marabolo kɔnɔna na baara minnu bɛ yen k'olu da maaw tulo kan. Nin y'an donkan ye bi sɔgɔmada in na foli ni tanuni k'a ta k'a ɲɛsin Jaba Sidibe ma. A n'a ka denbaya Salakaw ka sigi la min ye Bamakɔ yan an b'a ale fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolikaw olu ka kin kɔnɔna na. Mamadu Nama Keyita k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye supporteru ka ɲɛmaaba Sɛkinɛ Dɛnba an b'a fana fo bi sɔgɔmada in na. Falaye balontanko in a b'an sigi sen kelen kan fɔlɔ dɛ. A kumamisɛnw cayalen don hali bi fédération sigi. Seydou Sakɔ k'ale fo Jalafara maire an n'a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Min ye Siriman Bacile sigira 4nan maire kɔrɔ Bayiba mairie du district la Sori Kɛmɛso a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen fo Amadu Gasama ka foli ta ka ɲɛsin ale ma. Les jeunes Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo k'ale fana fo Yaya fo fana an bɛ foli ta ka ɲɛsin Yaya ma a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen min ye nido ɲuman ye k'a sɔrɔ Torokɔrɔbugukaw fɛ yen Yaya n'a ka cɛdenw o y'olu ka baara ye. Sɔgɔmada in na Falaye nin ye an donkan ye an bɛ taa fa fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na walawalali olu boloda. Bi sundo yɔrɔ kuma o bɛ tali kɛ i sew la Falaye. Cɛkɔrɔba a ko Bamakɔ bi ko du b'an bolo ko dutigi t'an bolo ko min ye denmisɛnw ye mara kɛlen don k'u jɛ anw yɛrɛ fana tɛ sigi an hakili t'an yɛrɛ la lamɔ o tɛ ka labɔli kɛ min ye ɲɔgɔn faamu ye o tɛ se ka fɛn kɛ a ko Bamakɔ kɔnɔna na Falaye Ala k'i ci k'i bolo da dɔ den kan ko sabula ko ye kojugu kɛ k'i ta fila ni cɛ tigɛ nka kunna sini ko Titibugukaw fɛ Falaye a kun bɛna 5 don fiɲɛ la sabula ale taara bɛn ni mun ye i sew u bɛ ka dɔ ka so minɛn sokɔnɔ minɛn kɛ kɛnɛma minɛn ye ale y'i jɔ k'u lajɛ u ye minɛnw bɛɛ cɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen bila kɛnɛma k'a fɔ muso n'a denw n'a ka maaw ye k'u bɛɛ ka bɔ ko sabula ko so sara k'a mɛn'u la Falaye. Bɛnkɛ nana ko ne ma ko nin y'anw ka duguba kɛcogo ye wa ko ka taa maaw labɔ ko k'a sɔrɔ ale sarangalanima kɛ n ko bɛnkɛ sɛbɛn min dira muso ma i y'o lajɛ fɔlɔ i se tɛna ten dɛ i se kɔni ko kɛra cogo o cogo a bɛ sarangalani kɛ a kɛra dɔgɔkun 1 ye o a kɛra dɔgɔkun 2 ye o a b'o d'i ma
a ko ko nin ye yan ye ko bɛɛ lajɛlen n'i ka baara fɛɛrɛ don a n'a ɲini k'a ɲɛdɔn sabula min ye degun min bɛ bi tile bɛ maaw kan cogo min gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ale bolo hinɛ ni makari ni ɲɔgɔn dɛmɛ o tun kan ka kɛ sababu ɲuman ye ngo bɛnkɛ a ɲini k'a ɲɛdɔn sabula ICO fana tɛ baara kɛ o kun fɛ fala ye n'an bɔra yen bi sɔgɔmada in na ko yalama an ka sanu an ka jugujugɔrɔ nafaw k'u ye taasira min na to n'a bɛna na an bɔ nɔgɔ la wa ɲininkali kan ka kɛ sabula furancɛla fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi ye fala yɛlɛmaw nana don a la Asimi ale ni bariki ɲɛma n'o ye Marc Briceau ye u ye tɛlɛ kari ɲɔgɔn na Marc Briceau ka maaw n'o ye sanubɔyɔrɔ min bɛ lulu keɲɛbakaw fɛ yen fala ye o maa mafalen caman minɛna ka bila kaso la wulikajɔ in barika bonyana kiiribulon welela diɲɛ seleke naani welela min ye FMI ni Banque mondiale ye jo tilara ka di Mali ma Mali n'u bɛnna bi waati in na sa o tɔnɔkantunɔ min sɔrɔl'o la o darawuli bonyana kosɛbɛ Mali ka waganden ma u fana kun ka sanu min minɛlen b'an bolo o taara ka d'u ma fala ye o kɔfɛ tuguni an y'a ye k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye sanu dugujukɔrɔ nafa ka se ka kɛ k'an mago ɲɛ kɔdi minine tɛmɛnen kɔfɛ u nana jɛkulu sigi min ye janvier kalo tɛmɛnen na ko min ye commissariat min bɛna na ɲɛsin dugujukɔrɔ nafaw ma ILER ale taara ka bila o la kɔdi minier n'i y'a ta k'a lajɛ bi min sigira sen kan Mali kɔnɔ a bɛna na ni yɛlɛma jumɛn ye Mali yɛrɛ ka hakɛw o bɛ taa se 35 ma o 35 tilalen don cogo di 10 Mali bɛ se ka o san min ye 20 ye a n'o ɲɛɲini 5 o na di kɛnyɛrɛye sigilamaw ma nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa o de bɛ taa se 35 ma min ye sanubɔyɔrɔw ye tigintaw sanubɔyɔrɔ jatigintaw sɛbɛn tɛ minnu na o 90 kɔ jamana y'o datugu ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ ye yaasa an ka se ka taa fala o kɔfɛ u nana jɛkulu sigi sanu yɛrɛ tɔnɔ a tɔnɔkan tɔnɔ a jago bɛ kɛ cogo di a nafa bɛ kɛ cogo di ka tila ka o sigi sen kan ko jamana bɛ se ka cogo min na a ka hakɛw sɔrɔ a la o kɛra SOPAMIMI ye SOPAMIMI SI o sigilen kɔfɛ fala ye kɔsa in na u nana ni min ye n'o sigira sen kan mars kalo tile 11 o tɔgɔ ye ko brigade spéciale brigade in fala ye n'o y'a sɔrɔ kɔdi minier ale ye ɲɛfɔli kɛ ko an ka hakɛw ka sɔrɔ société baw fɛ an ka hakɛw ka sɔrɔ dugujukɔrɔ nafa bɔli la an ka hakɛw ka don bɛrɛ la min ye ka baarakɛlaw sigi o la zen ta ye ani dugudenw minnu bɛ sanubɔyɔrɔw la fala ye u ka dugukolo bɛ ka halaki maire bɛ ka tɔnɔmada bolokɔrɔbaw bɛ ka tɔnɔmada ko brigade k'i ɲɛsin o ma fala ye brigade a ka wulikajɔ bɛna bɛn Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ Asimi nalen laɲini minnu kɛra a fɛ dugujukɔrɔ nafako la o fɔlɔ kɛra kɔdi ka sigi sen kan filanan min ye SOPAMIMI ye arafineri k'o sigi ka tila ka min ye brigade sigi yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na jamana bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ cogo di fala nin bɛɛ lajɛlen sigilen filɛ nin ye ko min ye sanu ye a ka taa taasira fɛ an ka se ka nafa sɔrɔ a la n'i ye nin bɛɛ sigi fala ye n'i ma maa ɲɛnamaw sɔrɔ ka bila a kunna tɔ k'a jɛ don dɛ sabula sanubɔyɔrɔw la bi an ka togodaw la an ka bugudaw la an ka marabolow kɔnɔ an ɲɛ bɛ min na jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen jamana baarakɛla minnu bɛ yen maa minnu bɛ bila ka taa kow kunna sifinaka minnu bɛ yen maa minnu bɛ wuli ka jɔ la minnu ko ko dugukolo y'u ta ye u ka foro y'u ta ye u ka so y'u ta ye n'olu y'o tɔnɔmada o kan ka taa sira jumɛn fɛ o kan ka kɛ hakɛ jumɛn kɔnɔna na f'o ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn brigade tiɲɛ don a bɛna wuli ka jɔ kɛ fala ye nka an b'a ɲini a fɛ a ka kɔn ka lafaamuyali kɛ k'a ka baara ɲɛfɔ togoda ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɛfɔli a ko k'a ka baara kun fɔlɔ ye wa fala ye maa minnu bɛna bila a kɔnɔ a kana kɛ i n'a fɔ an ɲɛ bɛ min na bi sigida ka dɔgɔ togoda ka dɔgɔ sanu misi kɛra jarati bɛ bɔ yɔrɔ min na bi fala ye ni jɛkulu sigilen tɛ ka maaw kɔnɔ wa min ye brigade ye n'a b'a fɛ ka baara kɛ ka ɲɛ a k'a jija a kana taa don o jɛw kɔnɔ fala an bɛ nin bɛɛ la sanu min bɛ bɔ an ka aéroport sira fɛ fɛɛrɛ jumɛn sigilen don kama yalama brigade bɛ se ka wuli o fana kama wa nin kɔni ye fɛɛrɛw ye nin ye baaraw ye jamana ɲɛmaaw ye minnu sigi sen kan tiɲɛ na fala ni brigade ye baara k'a ɲɛ ma an ka sanu bɔyɔrɔ belebeleba 15 in kɛrɛfɛ min bɛna na sɔrɔ olu kɔfɛ a ka ca n'u ta ye n'i ye anw ka siraw ta i y'an ka togodaw ta i y'an ka jamana dancɛ siraw ta bi fala ye min bɛ don kamiyɔnw kɔnɔ min bɛ don kariw kɔnɔ min bɛ don mɔbiliw kɔnɔ mɔgɔ bɛ bɔ ni minnu ye o de ka ca
ka tɛmɛ an bɛ min minɛ sanubɔyɔrɔba ninnu na wa a bɛɛ lajɛlen a bɛnkanw sɔrɔlen don dugu kɔnɔna na an ka foro tɛ to an ka kungo tɛ to an ka kɔlɔn tɛ to an ka laadala yɔrɔ tɛ to an ka dugu foyi tɛ to an yɛrɛ ye an k'an jija zein baarakɛla yɛrɛw ka ɲini ka bila nin baara ninnu na fala ye o de la sanu a bɛna n'an bɛɛ lajɛlen nafa ɲɛ nka bi a bɛ se ka fɔ ko Asimi tiɲɛ na a bɛ ka baara min kɛ baara ɲɛnama don ka ɲɛsin sanu taabolo ma nka maako o de kan ka jamana ɲɛmɔgɔ sɛgɛn bi fala ye danaya dara maa caman de ka jamana in kɔnɔ a caman bɛ se kuma mugu la nka waleyali ka se ka jaabi di jamanadenw ma min fɛ o sɔrɔli gɛlɛyalen don bi an ka jamana kɔnɔ sanu ta in an b'a ɲini u ka maaw ɲini maa laadiriw ɲini maa tilennenw ɲini olu fana ka taa bɛn ni duguden laadiri ye duguden tilennenw ye hakɛ minnu bɛ sɔrɔ a ka don a donda fɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di jamanakuntigi ma fala ye sanu ko k'a bɛ ka baara min kɛ a taabolo ka ɲi a sinsinna ɲuman ye min ye a yɛrɛ ka kɛ lakɔlɔsilikɛla fana ye fala ye kan'a ta k'a di ten k'i sigi k'u filɛ ni lakɔlɔsili tɛ fɛn o fɛn la anw fɛ a tɛ ɲɛ sɔrɔ karisa y'aw bila nin na a ko de bɛ cogo di n'a bɛ kɛ kalo o kalo kalo saba o kalo saba kalo fila o kalo saba a ka sigi sen ka fala a ka lakɔlɔsi n'o tɛ n'a dira maaw ma k'u bila ka taa an bɔra min na an bɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ la wa sanu a t'an nafa. ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu cérémonie dégradation école de santé kalajata ani ka dɔn k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba de ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examen national kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a don ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololaden de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kaɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko kitakaw ka tiɲɛ kɛ jiri docteur Salimu Kante. fala ye an bɛ to sanuko kumu kɔnɔna na hali bi kuluba faama sigiyɔrɔ la sa sanubɔla yɔrɔ minnu ma an fɛ yan n'o ye baarakɛyɔrɔ belebelebaw ye kɔdimini ye hukumu kɔnɔna na fala ye olu bɛ tunɔkantunɔ min sɔrɔ ɲinan ta o tilali hukumu kɔnɔna na min ye baaraw o kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye komini 9 baara in a taara ka ɲɛsin olu ma nka Mali komini bɛɛ lajɛlen don sabula bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ a la o la sa mara kamabɔli minisiri ale tun bɛ yen min ye minisiri d'État n'o bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ o tun bɛ yen minisiri ni calatigɛ jɛkulu ni gouvernement maa caman maa min bɛ yen n'o talen ka bila commissariat min sigilen don sanuko kunna n'o ye Hilaire Jara ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ ka fala ye baara in kɛra kununko kuluba faama sigiyɔrɔ la a ɲɛmaya tun bɛ jamanakuntigi ale yɛrɛ bolo kumatigi fɔlɔ o kɛra Aluseni Sanu ye a ko min ye sefa wari miliyari 18 miliyɔn 400 o de sɔrɔla koyi Sanu ko sa ko wari in kɔni filɛ nin ye tunɔkantunɔ don baarakɛlaba minnu b'an bolo yan n'o ye société minière ye fala ye olu ye min kabaru ɲɔgɔn kan ko k'a di baara in yɛrɛ kabini mars kalo tile 2 Sanu yɛrɛ fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ka kɛ ni sariyakisɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ye olu ye wari in tilacogo a kan ka kɛ cogo min na ka taa yiriwali siraw fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ marabolow kan ka mun sɔrɔ k'o ɲɛfɔ Aluseni Sanu ka kuma na a ko n'i ye musaka in ta k'a lajɛ fala ye 100 saradala 50 don min ye 50 in ye sa dugu minnu bɛ yen ni sanu bɛ bɔ olu ka duguw la n'o ye commune ye fala ye 25 100 saradala o bɛ di olu ma min ye marabolo tɔw ye sa sanu tɛ bɔ yɔrɔ minnu na fala ye 100 saradala fana olu fana bɛ 25 sɔrɔ k'o tila olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye sɔrɔ yɛrɛ ye
a kan ka di maa minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa o bɛ bɔ i yɛrɛ ka jamana n'i ka dugu n'i ka sigida sanubɔyɔrɔ hakɛ ani i ka marabolo o sanubɔyɔrɔ hakɛ a ko sɛki belebeleba mun di dɔ filɛ nin ye o bɛ ka di marabolo 9 ma yaasa k'o yira maaw la n'o tɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen u sen bɛ ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la zen ta sa marabolo minnu taara ni olu taara sigida minnu kɔnɔna fala ye o ye Kayi ye Kulukoro Sikaso Buguni Kita Tumbuktu San Gao Kira u ɲinɛna Segu kɔ dɛ n'u ma Segu u bɛ sanubɔyɔrɔ t'anw fɛ yen de e b'o kalama ne t'o kalama cogo di a fɔla ye ko ni marabolo ninnu kɔnɔna fala ye duguw bɛ yen sigidaw bɛ yen bugudaw bɛ yen sanu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na min ye sanu ye sa ko sɛki jamba minnu filɛ nin ye k'o de bɛna ta ka di u duguw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma Yeya Ha Kɔnta n'ale Alafiya komini o ɲɛmaa ye Tumutu marabolo la ale ye foli tanu ta ka ɲɛsin nin waleya sigibaw ma min ye sanu sariya kura min sigira ani a togodala nafa sɔrɔli o hukumu kɔnɔna na n'o sigira sen ka san 2023 k'a filɛ nin k'a to jamanadenw olu yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ ko in na cogo min na min ye nin baara in ye sɔrɔ min tɔtɔ filɛ nin ye k'u kɛ pewu fala ye k'a na don a donda fɛ yiriwaliko kuma minnu fɔra marabolo kɔnɔna na k'a na taa o sira fɛ min ye togodala marabolow ye ka taa se yɛrɛmara karafow bɛɛ lajɛlen ma maa ma kan ka fɛn sɔrɔ a y'a ɲini fɛ sa wari a ka don a donda fɛ bɛɛ lajɛlen ka segin i ka taa n'i ka duguladenw ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye a b'a fɛ musaka in ka kɛ min ye a ka o ɲɛfɔ okumu kɔnɔna na sa min ye wari in ye a y'a yira sa ko a kɔni bɛna n'a to fɛn ka sigi marabolo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛna na min ye o la sa baabu bɛɛ lajɛlen bannen pewu jamanakuntigi yɛrɛ a ye ɲɛfɔli kɛ fala ye baara in kan ka kɛ cogo min an ka jɛ ka Asimi lamɛn Kuluba kunnafonidilaw olu ka ɲininkali kuma bara la. An bɔra ka dɛmɛ min kɛ an ka commune ma n'i y'a jateminɛ a dɛmɛ sera Mali commune bɛɛ de ma n'i y'a jateminɛ Mali la commune 819 de bɛ yen donc ni dɛmɛ donna a bɛɛ de ma mais laɲini fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye o ye jamanadenw ka laɲini ye n'i y'a ye sigafɔ min kɛra n'a b'a fɔ a ma ko assise nationale de la refondation jamanadenw ko a ka kan jamana dugujukɔrɔ nafolo a nafa ka se jamanaden bɛɛ de ma o de hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ ye wuli ka jɔ kɛ min b'a to bayɛlɛma o bɛ se ka na cogo min na gafe kɔnɔ parce que gafe de tun bɛ yen n'o gafe ma bayɛlɛma jamanadenw ka laɲiniw tɛ se ka sabati donc an ye o gafe ninnu bayɛlɛma sigikafɔ kɛra gafew bayɛlɛmana o de nana u b'a fɔ ma ko code minier o gafe min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ninnu sariyaw ko fɔ donc o de kɛlen an nana waleya damadɔni bila sen kan n'a bɛ fɔ ma ko fond o kɔrɔ wari dɔ kan ka sara jamana ye san kɔnɔ n'i y'o lajɛ sisan o fɔlɔfɔlɔ o dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ u b'a fɔ ma ko fond minier développement n'i y'a jateminɛ an ka duguw la an ka commune na minnu bɛ dugujukɔrɔ usine bɛ yɔrɔ min na a baara usine bɛ yɔrɔ min na usine sanu dilan usine bɛ yɔrɔ min na a baara usine u bɛ an ka dugu minnu na i b'a jateminɛ a tiɲɛni ka bɔ tuma a bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye bon min b'a to gɛlɛya bɛ se ka tɛmɛ an ka mɔgɔ kan dɔɔni a tɛ degunba s'u ma a fɔra o société mɔgɔ in na san o san a bɛ wari dɔ labila o commune mɔgɔ ye donc n'o wari labila sisan o de bɛ di an ka commune mɔgɔw ma u b'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye o boloma dɛmɛ o bɛ se ka kalansow jɔ n'a ye o bɛ se ka an ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ n'a ye o bɛ se ka forage ninnu kuma to ji bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya cogo o baara kɛ n'a ye o bɛ se ka sira minnu tiɲɛnen bɛɛ o bɛ se k'olu dilan n'a ye hali pont ni samiya sera dugu dɔ bɛ tigɛ ɲɔgɔn na o bɛ se ka baara caman kɛ n'a ye min b'a to o de bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na donc waleya in dabɔra o de kama min b'a to an ka jamanaden bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la o wari in dira an ka commune bɛɛ de ma commune 819 nafa sɔrɔ a la n'o tun tɛ an tun t'a baara kɛ parce que n'i y'a siɲɛ fɔlɔ ka kɛ Mali kɔnɔ k'a bɔ a sira ma donc n'a bɛ k'o kɔnɔna la ko bɛɛ bɛ bɔ a kalama a ka kan jamanadenw u ka a nafa sɔrɔ donc o hukumu kɔnɔna la wari in tilara jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a wari bɛɛ bɛ bɛn miliyari 18 ani kungafɛn ma o de tilara commune 819 ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ka sɔrɔta tɛ kelen dɔw ta ye miliyari 3 ɲɔgɔn na dɔw ta bɛ taa fɔ miliyɔn 4 ɲɔgɔn na o bɛ dépend a tilara ni sariya dɔ de o de to dɔw ta bɛ ca ni dɔ ta ye mais kɔni an bɛ se k'a fɔ mun ye a nafa ni mun nafa ka bon a bɛɛ la bɛɛ ye dɔ sɔrɔ a la bɛɛ ye dɔ sɔrɔ donc o wari min dir'u ma sisan o de kan ka to an ka maire ninnu kan ka se ka wuli ka jɔ de kɛ min b'a to dugu la aju min bɛ jamanadenw ka yɔrɔ ninnu na commune na o aju ninnu
wasi ko olu matrafa donc a jub sa ke docteur sotu pulu war mu sura na sa sa ko sojo wo baraka noy dota se wasa absa ke fana kalanso ko gela bula na war absa kalanso fana jo wo barake do fana tab sa ka absa ke furaji ka ji mi dani ngadi mo ma na war bo do kan sa baraka ne donc ulu de bena afo o muna baram gani wari don no krasi sa worbe bla bala mbato jamana dom sa la fasra to mana ane kan fasra la ay barado bla singa fo rosa bala mbato wari mi sey abisa sero la adabra na fam ngam na fa na se jamana doma do ay je kulu se babla nyong singa na fu ko comité do comité folo o ye commune re kon nay préfet no nga baraw ye jamana ko meruni de ko dom bena projet munga do wulugo olaje nasra atemana serafe nulu fana bore flana be jeglu flana be afuma comité régional gouverneur lo bo orola wulu fana ba jete be nasra abara fana kara katola na ye na fasa jamana doma wulu fana ko fe wa fo niveau national o ministre re ministre des finances ministre des mines et ministre de l'aménagement territorial do o pere de la singa mo wato ambe clochilike mo wato waritra kumngama abu srafe begon mado jamana wona bi kon yurugu kon abekle do ni mo komi trasa refe monte jamana donga stray akon yibe nyangi akon ina tula magari kon tula do ambe ko bele ke parce adabu kun krade jamana donka na fasro do ambere be anjija parce ni jamana kula je beni jorodo wala president joro ben tu mena al dugu de beni jorodo do ambere franyo mo mato adabra mo ngama ni musa na bo la na wardira ko jamana donga inenai o warga ngata asrafe o baraka ngaba asrafe donc o tamangia bo bela ni wari mundira amba a jete me shufi ama jete ne klefe mbato jamana dong besa an fasrat komina falay namoray meta moti kawfe minye dugumbe noye pinyaye kilometre mugan obani sevare dugu kolona cheba manchwale jakulu do taraye katabi yen dugu inga minye misi biduruye utara no oye dugu ingona na fana ira saka bako minye dugu de ngoni saba sigida ma ya ira ka fako ulu fatura wala yayi o senfe o bela jele ko fesa dugu do yere ko meka wele bla jamana nyama u saka na o deme tugumina kaboni dugu ale konna na kaikaw fe kalanyoro la kanaliko o kuma o nyefora ni kalo intleta ani kele barosigi senfe barosigi mi talike sa kalango ere ale be saka sigi senga tugumi mi kalanyoro ye kulula kana kalakana sigi senga ka kalando ni kalando soma o ku bodde gun konna na kuma tenu wachi na ando ba nga sakita falai antita kalayoro la ko amanga sra jamina yoro nga da mitayi ni kalandigi wati salamu sura kana anzigit la fana kuna soma una bwa bela jele kalama kaikaw fe wala sa minyo ka academy ale konni directeur régional la police no etapa uri de majaloye ulu jira ku bolo di nyama sa kalayoro la kanali ka sigi senga zaningele mamunu me no lube pala de chomeru sigi falai kaikaw ko kuna fere sura ni bela jele na police la kauna na rawle liga yoro bela jele na basigi ni lafia absaka do kalanzo konna na chogomina mirian yi abora mi police ga directeur régional yoro ka takanyesi mi kalanzo no academy kaikaw fe uluma bara nyefora bela jele yi salengura kuluju ko sugu na joga ka sugu kurai mi ye juraw ye ale ferele kala ulu haglina ti kele falai ministre me maraka mabolu kuna no ye general de brigade Isa Ousmane Koulibaly ye ale tara isena yala ye kata yoro laje ani domolo ko ntara sa sugu ngura jinne ko fe kata dugude ale ne ferele kala munu be ku hagla sigi Isa Ousmane Koulibaly ko sa ku ye ko famu ngoy na koy ko mimbe sisa falai yoro bele bina ci ka jokurai ka ka sugu ye sugu mi bela jile bi sigiro soro ala jago kala mise man fara belelo ka ko bela jile be sigiro soro ma tuna na bom mala mi nye ministry ye akokube ka yoro de nyini ni wati na ministry so wera ofe ya sa jago kala no mesaka to sige yoro mina yani bara no bela jile ka ba ako bara ofana be sena ni ala sona ma shika na bla kuna ka boko ubina na mafusa ni mai walma ko ni wila ka ba kiti sigiro soro tukuni ko tuna ye akola ministry ga ni kuma mi wara falai
maa dɔw bɛ yen a m'olu kunkolo minɛ dɛ olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni m'a ye fɔlɔ ko jamana ye sugu min ci k'a jɔ ko ka tila ka maaw bila u sigiyɔrɔ kɔrɔw la ko kɛlɛw bɛ yen tɔgɔw sɛbɛnna cogo o cogo baara kɛra cogo o cogo i sigiyɔrɔ kɔrɔ i ka n'o sɔrɔ nka min ye sigiyɔrɔ kɔni ka d'i ma a sugu kɔnɔna na ko o de ka di olu ye muso dɔ ale ye jagokɛla ye ale ko ale kɔni sirannen tɛ ale jɔrɔlen tɛ min ye gouvernement ye a ye min fɔ n'a y'a layidu bɔ a sira fɛ sugu ka dilan ka ɲɛ o de ka di olu ye fala ye feerekɛla misɛn dɔw bɛ yen olu ko dɔrɔn k'u k'u to yen k'ulu yɛrɛ bɛ se k'u débrouiller u yɛrɛ ye u na siraw bɔ ka kɛnɛw sigi sen kan ka yɔrɔ labɛn i n'a fɔ gouvernement y'a fɔ cogo min k'o da ka di olu la ni gouvernement ta in ye jagokɛla dɔw bɛ yen olu ko k'a baara ta ye sabali a y'a to gouvernement ka nin baara in kɛ musaka b'a bolo a ka labɛnw sigi sen kan ani an dɛmɛbaaw an ka se ka ko in sigi sen kan nin waati in na seli yɛrɛ setɔ don caman y'a yira u ka sigiyɔrɔ ɲini n'u ye fɔlɔ ka t'u ka seli feerew kɛ fala ye yaasa u fana bɛ se ka dayirimɛw sɔrɔ cogo min nka waleya in kɔni denmisɛnnin caman y'a yira k'a fɔ k'olu dalen tɛ ɲɛmaw la nin ko in na han k'olu tɛna n'o sigiyɔrɔw sɔrɔ tuguni hakililajigi min ye salenkura kuluju sugu ni ye fala mɛ nɛgurakaw fɛ yen sugu in yɛrɛ jenina février kalo tile 15 k'a dugu jɛ tile 16 la sugu kɔni kɛmɛ sarada la 80 tasuma taara n'o fan bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na keɲɛbakaw fɛ yen u y'a yira sa ko sunkalo kɔni bɛ ka taa kuncɛyɔrɔ la nka min ye sogo ye fala y'a yɛlɛl'olu fana fɛ yen han a bɔra 600 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 700 la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sogobu ye o tun b'olu fɛ yen 800 o kɛra 900 ye bi busew ko olu ta ko gɛlɛmanko tɛ koyi i y'a min bɛ bagan san i y'a ye ɲɛna de mobili de ti ka na min ye bagan sugu ye olu ti ka jɔ tuguni lakanabaliya o de ɲɔ ɲɛlen don u ka marabolow kɔnɔna na k'o ka tɛmɛ ka bɔ yen fana bagan mun b'olu yɛrɛ bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen feere k'o ban da ye bɔcogo tɛ yen nacogo tɛ yen kamiyɔnbaw tɛ ka na maaw tɛ ka na wa suguw jɔlen kɔni ko sa ko komi gouvernement bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan sunkalo kɔnɔna in na fala ye k'o fɛɛrɛ mana sigi sen kan ka na ni baganw ye sɔngɔjigi bɛ sɔn ka kɛ keɲɛbakaw olu fɛ yen gundamukaw fɛ yen musow ni baarakɛla minnu bɛ lɛ kɔnɔna na fala ye olu ko k'u ye contre saison min kɛ k'a kɛra tare ye baara kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye sɛnɛkɛlaw olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ nakɔ sɛnɛmusow olu ko k'u ka baara k'a kɛcogo ɲɛna sabula ji nana nacogo la sumansiw sɔrɔla wa baara kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna na wa min ye fura minnu dir'u ma fana fɛn ɲɛnɛmaw ni fɛn minnu bɛ don u ka fɛnw na olu bɛɛ lajɛlen fa lagitele yɛrɛ kɔnɔna na zen fala ye musow ko zen kɔni ala ko tiɲɛ u bɛ se k'a fɔ ko alihamudulilayi gunamina marabolo kɔnɔna na gawukaw fɛ yen funankɛnin dɔ su taara fogo ji ka fala ye nin y'a tile 2 ye gawo kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a ɲini si san 6 marisi kalo tile 11 ale de su fogolen yera koyi min ye kamalen ye o y'a sɔrɔ dugudenw y'a ɲini fa bɛɛ lajɛlen fɛ ale filɛ ka bɔ ekɔli la dɔrɔn ka directement kɛ ka taa danganda la k'a bɛ ti i fari sumaya a ma ye tuguni walasa lakana tigilamaw ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ denmisɛnninw ka danganda ta ko la min ye sigida 4nan sigida kɔnɔna na ye nin ye a maa 4nan ye min fatura denmisɛnninnakaw la gawukaw olu fɛ yen bafula bɛ min ye sigilan ye o 120 o taara ka di jardin d'enfant maaw ma bafulabekaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'o tɔgɔ dara ko bɛnkadi la olu de ye chaise ninnu di chaise mananamaw don fala ye k'a kɛ kun ye sa jardin d'enfant min tɔgɔ dara no Mali Sadio la bafulabe k'olu dɛmɛ min ye mɔbaaninw ye n'o ye denmisɛnnin fitininw ye u ka kalan bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na jɛkulu min ye nin di sa nin t'a siɲɛ fɔlɔ fana ye ka ɲɛsin kalanso maaw ma sango min ye ekɔli karamɔgɔw yɛrɛ ka yɔrɔ ye n'o ye bâtiment administratif ye a y'o dilan premier cycle kɔnɔna na olu ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ kulukorokaw fɛ yen ko accident cayara février kalo kɔnɔna na fala ye maa 5 o de fatura maa 272 olu de jogina siraba kasara senfɛ nin sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɔra gafe kɔnɔna na gafe min bɛ tali kɛ kalo kimɛli la n'o ye février kalo ye san 2026 a yira sa k'a fɔ k'a cayara ni janvier kalo ta ye o kɔnɔna na maa 3 o de fatura kulukorokaw kɔni ko sa ko fo fɛɛrɛ de ka tigɛ min ye wulikajɔ ka kɛ a banna ta u ka ANASER bi baara la su ni tile u bɛ siraba kan ka kuma maaw fɛ nka kulukoro ta in a laban bɛna kɛ cɛ ta yɛrɛ fala ye n'o tɛna wuli ka yaala u nɔfɛ su ni tile sinon a ko gɛlɛyara dɛ sira man ca vitesse bi ta o de y'a kɔlɔlɔ ye n bɛ dugawu kɛ lafaamuyali halisa ANASER ka dɔ fara a kan a kana nisɔngoya a kana timinangoya fiyewu ayiwa fala ye an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye
dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ate dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi I yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda Falai min ye sanayɛlɛ kalanso min bɛ Seko ni Dɔnko kunna n'an b'a wele nanzarakan na ko conservatoire Balafaseke ale kɔnɔna na kunun ko alamisa barosigi kɛra ye n'o ye faso sifinso o kɛnɛ ye kɛnɛ in sigira maa min fɛ sa o ye Magman Gabriel Konate nin kalo denfa don kalan ale ni Seko ni Dɔnko san hukumu kɔnɔna na min ye barosigi ye sa a bɛ tali kɛ minisiri min bɛ Seko ni Dɔnko kunna ale ka ɲɛfɔli minnu bɛ senna nin waati na o la sa minisiri tɔgɔla min ye Dr Saliya Male ale tun bɛ yen baara minnu sigira sen ka sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Vamara Berte ale ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Kalan ni mara kɔfilɛ an danbe na Seko n'an Dɔnko la o de kɛra sifinso barokɛnɛ kumakun ye kɛnɛ mun laɲɛnamayara kalan ni Seko ni Dɔnko san marisi kalo denfa fɛ baroda mun na ni Magman Gabriel bɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ye kosɛbɛ sifinnakaw Balafaseke ni ina kalandenw ye an tabiya kɔrɔ ɲumanw ka kɛ sinsinbere ɲuman ye sifinnakaw bolo ka siniɲɛsigi sabatilen ɲuman sɔrɔ an ye yɔrɔ fila de kɛ fɛn kelen ye ka sɔrɔ suguya kelenw tɛ an benbaw olu tun bɛ ko jani I ka mɔgɔ I ka diɲɛ fɛn o fɛn labɛn k'i ka mɔgɔ de dilan fɔlɔ n'i ye mɔgɔ dilan ko I bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ o kɔnɔ nka anw fɛ yan kalan nalen école nana an bara tubabu nana ni école ye walasa ka an gosi an hakili la nka anw fɛ lamɔ cogo de tun bɛ an bara I bɛ tɛmɛ o de fɛ den kelen tɛ lamɔ bɛɛ de tun bɛ den lamɔ nka den ɲɛjɔyɔrɔ ye jɔn ye fa den ɲɛjɔyɔrɔ ye jɔn ye a ba ni fa tilenna denw bɛɛ bɛ tilen nka ni fa jɛngɛnna ayiwa denw ye n t'a si dɔn ye dɛ. sifinso ye hakilina talen ye an ka jamana Seko ni Dɔnko minisiriso fɛ yaasa ka sifinnakaw kalan k'u ladɔnniya kosɛbɛ an danbew an tabiya kɔrɔw la ɲumanw masa bonya mɔgɔya o mara n'a ɲɔngo ɲuman caman mun tun bɛ gale an ka Seko ni Dɔnko kɔnɔ u ka se ka baara kɛ n'o ye yaasa ka nafa las'u ma u ka bi diɲɛ labɔ ni siniɲɛsigi kɔnɔ. fɔlɔfɔlɔ la sifinw an tun bɛ dege ko caman na ayiwa yiriw bɛ se ka mɔgɔw furakɛ cogo min na ayiwa u bɛ se ka u yɛrɛ dɔn maa ye cogo min na u ka du kɔnɔ u ka dugu kɔnɔ ayiwa u ka jamana kɔnɔ u tun bɛ ayiwa du kɔnɔna mara cogo min na u bɛ jamana mara cogo min na u bɛ ayiwa dugu mara cogo min na walasa dugumɔgɔw ka kan kelen fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ayiwa u tun b'o o bɛɛ dɔn u tun bɛ dege o bɛɛ la sisan yɛlɛma nana ayiwa kow cɛra fɛn wɛrɛw bɔra kɔfɛ ka na ayiwa an taabolo yɛlɛma a yɛlɛma bɛɛ ma kɛ ka ɲɛ yɛlɛma minnu ma kɛ ka ɲɛ olu bɛ se ka lakile cogo min na walasa ayiwa an ka segin an yɛrɛ ma bari n'i ko I ka segin I yɛrɛ ma f'i k'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ an bɛ o kɔnɔ de kan o kɛnɛ de ka sifinso ayiwa daminɛ de kama walasa kuma bɛ se ka baro bɛ se ka sinsin maakɔrɔbaw ni denmisɛnninw cɛ ayiwa ka u bilasira walasa an mago bɛ maa minnu na sini an mago bɛ maa sugu min na sini ayiwa walasa an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka to bɛnnɔ an ka to karama nɔ. Seko ni Dɔnko kalandenw minnu tun bɛ kɛnɛ in kan ka bɔ Balafaseke kɔnɔ ani ina kalandenw bɛɛ lajɛlen kun tulo dayɛlɛn bɛ kosɛbɛ ka lamɛnli kɛ baabu kɔfɛ o yɛrɛ k'a fɔ u ye faamuyali caman sɔrɔ ka bɔ karamɔgɔ jolenw bolo an Seko ni Dɔnko ni an danbe ni an tabiyaw kan.
magma kumana an ka segin kɔrɔlen ma parce que o slogan in b'an da kɔnɔ Mali la yan nɔ an ka segin kɔrɔlen ma magma b'a ɲɛfɔ clairement que seginin tɛ kɔrɔlen ma en fait i bɛ tigi imprégné kɔrɔlen na ka na kura de dilan. magma kumana a ye kuma caman fɔ pour la future génération ballon b'an de ka kan na sisan an ka segin an yɛrɛ ma mara ka segin so c'est-à-dire mara ka segin so ni mara tɛ se ka segin so an yɛrɛ kɔ n'a fɔra ko mara ka segin so fo an yɛrɛ fɛnɛ ka segin an ka miiri an b'an ka du dilan cogo jumɛn na surtout an minnu ye sifinw ye an tɛ si jɛ fɔ an minnu ye sifinw ye an ka kan an minnu tɛmɛna anw ɲɛ olu binna fɛn minnu kɔnɔ an kana se ka bin o ɲɔgɔnna kɔnɔ kosɛbɛ. sifinso baro kɛnɛ tako galen san 2026 in kɔnɔ a kɛnɛ dayɛlɛla ka kuma di bɛɛ lajɛlen ma ɲiningaliw ani hakili falen-falenw baro sen kan jaabiw ɲɛfɔliw ani farankanw kɛra ka kɛnɛ bonya ka dɔ fara a wasa kan. États-Unis ni Israël farale ɲɔgɔn kan olu jɛlen Iran na a kumaw bɛ ka caya fala ye i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min n'i ma min woloma n'i ma farati bɛ kɛ nkalontigɛla y'a ko in na n'a fɔra ko avion dɔ binna dɔ ko k'a ye misili fili o ma i jɔ i k'a tɔ ɲɛɲini yan'o cɛ an k'a daminɛ an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ AES jamanaw olu ye passeport min sigi sen kan passeport ni a bɛ Mali Burkina ni Niger fara ɲɔgɔn kan fala ye k'a lakodɔnni diɲɛ seleke naani maaw fɛ k'a bɛ ka taa ɲɛ koyi maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ passeport dilan diɲɛ seleke naani la n'o ye hele passeport maaw ye index olu y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ jɔyɔrɔ la bi passeport 78 na o de don diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fala ye min ye passeport in ye k'a bɛ bɛrɛbɛn fɔ a bɛ damakɛɲɛ fɔ wa min ye jamanadenw ye olu ka hakɛw tali a kɔnɔ k'a b'o fana fɔ nka o bɛ n'a ta degunmisɛnninw b'a la han an balimakɛ dɔ y'an wele o don ko u taara ale tɔgɔ n'a jamu sɛbɛn ka a tigɛ k'ale t'a da b'a kɛ cogo di u k'u hakili to yɔrɔ fana na n'i ye cɛ bɛ baara kɛ ni sɛbɛn min ye tubabuw fɛ yan tɛ koyi yan tɛ o fala n ko bɛnkɛ ko ne ma ko Bamakɔ yan k'olu tun bɛ taa papiye dɔ de ta ko pour que ka se ka buru dun ko wa ko n'i tɔgɔ ye Npiyɛ ni tubabukɛ ye Npiyɛ sɛbɛn k'a sɔrɔ Npiyɛ min b'i ka carte d'identité kan o tɛ buru ti d'i ma dɛ buru bɛ cogo di bi Bamakɔ fala ye ayiwa n'an bɔra yen Senegalikaw ka wasabulon ale ye sɛbɛnkura ta fala ye sɛbɛn min bɛ gɛrɛntɛ don cɛw ni cɛw ka jɛ muso ni musow ka jɛ la wɔlɔfɔw fɛ k'a ko kɛra balanŋɔɲɛ ye a kɛra fa bɛɛ lajɛlen maaw bɛ ɲɔgɔn dasi su ni tile yaasa ka se k'o ban tɔgɔfɔli ni minɛlijan minnu bɛ senna ni sɛbɛn naani ɲɔgɔnna bɛ yen bi o bɛ maaba caman kun kan wɔlɔfɔw fɛ yen u taara sariyaso la koyi ka taa se wasabulon maaw ma sa premier ministre yɛrɛ taara Jakarija kɛnɛ ka fala ye ko nin bita kɔ Senegalikaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ i kun minɛna waleya in na san 5 don a kɛra san 10 ye wa min ye sefa wari fana ye o fana sarali bɛ minɛ a la wali ni sigana kɛr'i la i bɛ minɛ ka t'i ɲininka u y'o sariya ta Afrique du Sud ale ni États-Unis fala ye olu karilen don ɲɔgɔn na kumaw bɛ ka fɔ ka caya min ye États-Unis lasigiden min bɛ Pretoria-kaw fɛ n'o ye Afrique du Sud faaba ye n'o ye Laurent Brent Bozell ye u y'a wele k'a ɲininka koyi ko kuma min bɛ da yan e bɛ ka min ye siya woloma kuma min fɔ nin ye k'i ko cogo di ko komi ni ministre ye nin weleli kɛ ta fala ye a kuma tɔ bɛɛ tɛ bɔ kɛnɛ ma nka min ye Afrique du Sud kɔni ye ko min ka di cɛ in na k'a kana a fila dɛ a kana na taa kasara wuli olu ka jamana kɔnɔ u ti jɛ n'o ye Eswatini o waati kelen na ale bɛ ka maaw bisimila maa 4 minnu gɛnna ka bɔ États-Unis kaw fɛ fala ye ka n'olu bisimila sabula bɛnkan b'ale ni États-Unis cɛ u y'a yira sa ko maa minnu bɛ yen ni sɛbɛn t'u bolo n'u b'u gɛn ka na farafinna ani jamana wɛrɛw la Eswatini kɔni ye maa 4 ale bisimila min ye kɛlɛ min bɛ senna bi Iran ale ni États-Unis ni Israël faralen ɲɔgɔn kan fala ye min ye kunun ko eko maa ninnu ka giri kura Iran giri kura Mosata a kumana nka a yɛrɛ jama ye han a ka kuma kɔnɔna na a ko ale b'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ bi ni États-Unis ka bɔlɔw turulen n'u fɛ n'o y'a ka baziw ye k'u datugu n'u tɛ fɛ u ka gɛlɛya sɔrɔ a ko min ye Detroit d'Ormuz ye k'o ti dayɛlɛ han
ko wa fana ko taji sɔngɔ ko jigini n'o yɛlɛli k'u ka taa Trump ɲininka la ko ale de bɛ ka kumaw fɔ wa min ye kɛlɛban ye a ka kuma si ma tali kɛ kɛlɛbanko kan ani bɛnkanko kuma min bɛ sen na Faransikaw olu nin kɛlɛ in kɔnɔna fala ye u fana ye kɔlɔlɔ sɔrɔ bi u ka sɔrɔdasi kelen o fatura Irankaw fɛ yen min ye États-Unis yɛrɛ ka pankuru dɔ o firila pankuru in na dɔw ko missile de y'a sɔrɔ min ye Américains yɛrɛ ye u ko missile m'a sɔrɔ a kuma kɔni bɛ tancogo la u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ k'a sama ka t'i ka fan fɛ nka min kɔni ye tiɲɛ ye pankuru in binna maa 6 tun b'a kɔnɔ olu kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni pankuru kɔni binna a ka ca Ala fɛ maaw bɔ man di a kɔnɔna fala ye n'Ala sɔnna a ma kibaruya wɛrɛw la n famana nana ka na ɲɛfɔli kɛ ye a ko la Faransikaw ka pankuru gɛlɛn min bɛ n'o ye pankuru min bɛ n'o ye Air France ye fala ye k'a ye dɔ fara a ka sɔngɔw kan han sira fɛn fɛn ka jan k'a ye dɔ fara o bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan ko sabula bi min ye kérosène ye a min b'u bolo u bɛ k'a bɛrɛbɛn de ka se ka baaraw kɛ yɔrɔ jan taw n'u ma dɔ fara a sɔngɔ kan a bɛ na ni degun ye jɛkulu min fana bɛ yen ni ale bɛ diɲɛ yɛrɛ tajiko bɛɛ kunna fala ye min ye taji 400,000 ale y'o bɔ k'o di o 400,000 o tun gɛrɛntɛlen don ale fɛ yen sisan sa ko ka se Chine de ma ale ni Irisi jamana fala ye ko ka kuma olu fɛ yaasa cogo min na baara in bɛ se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna na sabula ko min ye taji gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ ye a bɛ olu bolo ani farafin jamana dɔw ko ka olu fana magɛn nansaralakaw kɔni fɛ yen bi fala ye fala i b'a dɔn diɲɛ ka fɛ ka han taji kɛlen filɛ ka diɲɛ bɛ nɔɔni nin diɲɛ duguba ka dɔgɔ bi maaw tɛ arana station na yɔrɔ mun na an ye min ɲɔgɔn ko kɛ yan o de bɛ fan caman fɛ bi donc mɔgɔw ka a dɔn k'a fɔ jɛnatigɛ a sigilen tɛ koba kan han fɛn fitinin mana kɛ dɔrɔn fɛn bɛɛ bɛ se ka jɔ covid ta kɛra nin sen ta bɛna kɛ taji ta ye wa min ye jamana caman kɔnɔ fala ye magoɲɛ tɛ ci minnu na olu bɛ k'olu bɔ a la ekɔliso dɔw datugura yɔrɔ dɔ la dɔgɔkun 2 yanni ko ka ba ka sigi i n'a fɔ an yɛrɛ ye min ɲɔgɔnna kɛ yan fɛn caman bɛ fɛɛrɛw bɛ ka sigi an yɛrɛ fɛ yan fana n'Ala sɔnna ma bi k'u kan ka lajɛ kɛ lajɛ min kɔnɔna na u bɛna n'a lajɛ taji dɔ bɛ fara a sɔngɔ kan cogo min na ani fɛɛrɛ kura minnu kan ka sigi n'Ala sɔnna ma ni min bɔra o kɔnɔ an na o da o tulo kan Dubayikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ngilɛw ka maa dɔ ye n'o si bɛ san 60 la u ye ale minɛ sabula k'a tun bɛ ka Iran ye missile mun kɛ ka Dubayi bon fala ye ale kun sigilen don filmeli de la maa b'i ka baara bila o ma san 60 touriste i t'i yɛrɛ ɲini fɔlɔ a dɔ kana taa bi kan k'a kun sigilen don o de la Trump y'a yira kunun ko fala ye ko min ye kɛlɛ in ni olu ni Iran cɛ ye ko kɛlɛ kɛli k'ale b'o kɔrɔ dɔn ni taji sɔngɔ gɛlɛya ye han ko ni maaw ɲɛna ko a bɛna na jɔ de ko taji sɔngɔ gɛlɛyali kama ko ayi k'ale bɛ kɛlɛ in kɛ de ko fo ka ninnu ka marifa jugu m'u bolo n'o ye nucléaire ye k'o de ye ale ka kuntilennaba ye ko o ni taji sɔngɔ gɛlɛya k'ale tulu da ɲɔgɔn kɔrɔ ko wa k'ale b'o baara kɛ fala ye kunun ko an ka npogotigiw an sera ka wuli k'an jɔ han an fana ye ninnu dasi dɛ fala ye cɛkiw an ye 77 sɔrɔ u ta kɛra 64 ye Maimuna Ayidara ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye o kɛnɛ kan wala halisa chinois jan ninnu de bɛ ne ɲɛkɔrɔ fala ye n'Ala sɔnna ma an ka bɔko sabanan fana kan ka kɛ n'o jaabi kɛra min ye an na o da maaw tulo kan an b'an ka kuma kuncɛ ni min ye o man di kosɛbɛ n balimakɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Seydou Are Gindo ye ale ye kunnafonidila belebeleba ye fala ye Banka Sumaka baro kɔnɔna na radio Seno an n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma caman bilasiralikanw ladilikanw maanifinya taabolo dɔgɔnɔw ka dɔnko n'u ka seko o baaraw n'o ɲɛfɔliw fala ye an n'a y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a daminɛ san 2008 n'o ye 2008 ye fo ka na se nin waati ninnu ma ala an ka cɛkɔrɔba ala k'a dayɔrɔ sumaya san 30 a kumakan de bɛ lamɛn dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen na fala ye n'a ye bamanankan fɔ i b'a fɔ k'a b'o de mɛn n'a ye filakan fɔ i b'a fɔ ko fila don n'a ye dɔngɔnɔkan fɔ dɔngɔnɔkan fana ka ca fala ye min bɛ fɔ Baɲaŋara fan fɛ min bɛ bɔ Banka fan fɛ ani Koro ni Duwanzaw a b'a bɛɛ de fɔ k'a bɛɛ bolo tigɛ wa a bɛ kanw bɛɛ lajɛlen fana fɔ min ye Seydou ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ suma nka dɔnko tun b'a la han mais dɔnko tun b'a la bi a ye denmisɛnnin caman de kalan arajo baara la ala k'a dayɔrɔ sumaya min ye a ka janajaw ye olu yɛrɛ kan ka kɛ yan n'Ala sɔnna a ma min ye Bamakɔ ale kɔnɔna na sabula a fatura k'a to yan
nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya minnu dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka bi juma timɛ ko ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sunkalo tɔ Ala ka timɛ ko ɲuman d'an ma min ye sunkalo ni seli musakaw Ala k'u bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye si ni kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala k'an ka jamanaw kɔlɔsi Ala k'an ka jamanaw kisi a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala sɔnna a ma. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la